Aw bena ɲɛnajɛ duman min lajɛ Mali kunnafoni tele jabaranin kan a sababuya ye larabi ye. Anuko Donso dena ba Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an bɛ foli ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma I ka dɔn ka fɔ denmisɛn ani maakɔrɔ dunan ni dugule an bɛ sin ka kɛ awa foroba foli ka da kan ni ko denbatulo den sɔrɔbali ale b'a sen bɔ a la o tuma an bɛ foli di awa cɛ ani muso bɛɛ lajɛlen ma Mali kunnafoni jabaranin sanfɛ jamukan min ni aw bɛn'o filɛ sisan nɔ o ye jamukan Donsoya de min bɛ sigi aw denkɛ ani aw badenkɛ Sule Jara fɛ ni bɛɛ lajɛlen b'a wele Jiji Boss bi anw bɛ Ala fo ka Ala tanu ka barika da masa min sɔnna ka bi don ne ni aw garisɛgɛ la ko diɲɛba an'a kɔnɔ ko ba ma nin ye maa mɛn si ma labɔli kɛ bi anw ye an ka doniw ta I ka dɔn ka banakɔrɔ de ma gɛn bi anw bɛ banakɔrɔ anw bɛ belebele jɔ an fɛ yan nɔ o tuma o belebele de sigilen filɛ aw ɲɛkɔrɔ nin ye aw ni ne ko n bugɔra n somɔgɔw ɲɛna o ma se samajɔ la bilen o tuma aw ni ne an bɛna ni cɛba nin dɔn sisan nin cɛ nin ye jɔn ye jɔn don nin bɔra jɔn nin jɔn na a bɔra min ka sigi yan o tuma sisan nɔ aw bɛna o kunkun n'a ɲɛɲɛ bɛɛ lajɛlen sɔrɔ karamɔgɔ Donsoya ni ko karamɔgɔ an ye Mali kunnafoni jabaranin awa maaw ye anw bɛ jamukan min kɛnɛ kan o ye Donsoya de ye o tuma anw ser'i ma bi banakɔrɔ ka da kan diɲɛ mankutu ye an ye mankutu de mɛn an ye sɔrɔ jɔn sababu la o ye yɔrɔ ka kalanden ye n'o ye Amadu ye min ye ngɔni fɔ sisan ka don n'i ye kɛnɛ kan o tuma an ye I sɔrɔ o de sababu la o de ko anw ma ko an k'i sɛgɛrɛ k'i bɛ ko kunna o tuma maa tɛ malo I lakaleba de bɛ malo sani kuma ka caya kisɛ ka k'a la karamɔgɔ e yɛrɛ ye jɔn ye I tɔgɔ ani jamu ok n bɛ bɛɛ lajɛlen fo ko bɛɛ ni wula ne ye Adama Togola de ye Salifu Togola denkɛ Ɲamakɔrɔ Donsoba ne y'o denkɛ de ye voilà I Togola Salifu Togola o denkɛ de e ye o tuma an bɛ karamɔgɔ Salifu fo k'a dansɔgɔ k'a ni ko ayiwa Adama e bɔra min ka na yan bon ne bɔra aventure la ka na yan ne ye aventure daminɛ 98 n taara Coulibaly bon Ala y'a kɛ 2002 2000 ka taa 2002 fɛ ka taa 2003 2004 kɛlɛ wulila Coulibaly bon Ala barikara an y'o janjo kɛ kɛlɛ nana commencer ka nɔgɔya n nana vacances la Mali la o y'a sɔrɔ i y'a fɔ n ba ye ko n bɛ mɔgɔ faga la bon tiɲɛ tun don bon
bon n ba ko ni n tagara tuguni ni n sara ale ti yafa n ma bon bangebaga ko bonya kama n ma sɔn ka taa Côte d'Ivoire bilen ni n labɛn sisan ka Espagne sira ta mɛ n taara Cotonou n bɔra yen ka taa Nigéria ka bɔ Nigéria ka taa Cameroun ni Guinée équatoriale ani Gabon n ye janjo camanba de kɛ u y'a bɔ telew ni fɛnw na kosɛbɛ i y'a faamu Guinée équatoriale ni Cameroun cɛ dugu fila de bɛ yen Cɔsi o ye Cameroun ye Bebeni o ye Guinée équatoriale ye Guinéenw tulo bɛ n kan na Maliyɛn caman bɛ yen mun bɔra Guinée équatoriale o tun b'a fɔ ma De Gaulle Jan ne tun bɛ mɔgɔw ta Maliyɛnw ta trafic la Cameroun ka don Guinée équatoriale hali ni cɛ 30 bɛ ne kɔfɛ n'i ma tɛmɛ ni ye i tɛ minɛ an bɛ don barrière la fo ka taa mais siɲɛ dɔrɔn ne taara mɔgɔ 11 ta kamalen 2 b'a la olu ye Burukinabew ye an sera loni na olu 2 bilara ne ɲɛ bon u ye mugu ci olu la k'u faga bon k'u bɛ ne minɛ o ye kunkan min kɛ ne na a bɛ 30 bɔ u y'a filmé mais ne ma minɛ ne ni mɔgɔ tɔw taara marifa bon u ka capitale bɛ yen Bata u taara ni ye Bata u ye n minɛ fo kɔti sanfɛ an taara Bata an taara jugement kɛ ne ye kalo 3 kɛ kaso la bon ne ni mɔgɔ minnu minɛla Nigérien 3 tun b'a la Camerounais 2 tun b'a la Maliyɛn dɔw fana tun b'a la bon o y'an datugu samedi u ye mɔgɔ 5 faga u bɛ mɔgɔ faga sous-sol de la bon ne ye n ba wele samedi su a bɛ kɛnɛma yan n ko Jɛnɛba Samake n ko sini n ko bɛ ne faga a ko Adama i tɛ faga ne ko k'a ko banna ka ban o y'a sɔrɔ i ye n bɔ télé ni fɛn bɛɛ la dugu jɛra an mɔgɔ 2 tɔ minnu tora o Nigérien minɛ u taara ale faga bon mɔgɔ ma kuma ne fɛ 10 heures waati colonel dɔ nana ka na ne labɔ ko ne ka boli n ko n tɛ boli parce que ni n bolila ne dɔnnen don Afrique centrale maa bɛɛ bɛ ne dɔn ni n bolila n tɛ se ka dogo yɔrɔ si n bɛ minɛ n ma sɔn ka boli bon président ka dankan dɔ bɛ yen o ye président yɛrɛ beau-frère de ye bon n'o bɛ ɲɔgɔn dɔn bon ni sababu bɛ k'o la a tɛ tiɲɛ quoi ale fana nana ko ne bɛ mun kɛra kaso la n y'a ɲɛfɔ k'a dun fɔra ko ne ye mɔgɔ fagara de ye ne ko ne tɛ mɔgɔ fagara ye ale fana ye ne labɔ ka papier kɛ ka di ne ma ne bɔra o kɛra Guinée équatoriale Gabon ni Guinée équatoriale fana cɛ kɔ dɔ bɛ yen kɔ nin ye baara n'i ma kɔ in tigɛ i tɛ se ka don Gabon ne tun bɛ taa mɔgɔw ta Gabon ka na Guinée fana action wɛrɛ fana passé la yen mɔgɔ 7 fagar'o la ne bɔra n bɛ yan mais n minɛr'o la dimanche u ye n don conteneur kɔnɔ polisi cɛ 17 u y'o fara n kan ko ka taa n faga kungo kɔnɔ walahi a kɛra ne n'u taara kungo kɔnɔ u ye n jigin marifa b'a bɛɛ bolo foyi tɛ ne bolo cɛ 17 tɔ tora mɔgɔ 11 olu bolila ne tagamara ka na so kɔnɔ wala o kɛra la ɲɛna wala i Donsoya ni ko karamɔgɔ an ye wasa sɔrɔ o kɔrɔfɔli la maa tɛ don ko la gansan wa adamaden karamɔgɔ nsan i karamɔgɔ ye sintanɛ yali e karamɔgɔ ye jɔn de ye e kalan nin ko ninnu na bon n bɛ se k'a fɔ fɔlɔ n karamɔgɔ fɔlɔfɔlɔ o ye Ala ye ani n ba yanni ka woro ci boli kan i b'a ci i ba kan fɔlɔ n'a jaabira boli bɛ jaabi jagoyara ne ye woro ci n ba kan fɔlɔ ka sɔrɔ ka bɔ ne y'a sɔrɔ ale ka timi o bɛ n bolo filanan n laturu karamɔgɔ bɛ yen o bɛ wele ko Musa Bagayogo o ye Fode Bagayogo dɔgɔnin a bɛ balo la o ye n laturu karamɔgɔ ye o de ye n bolo don dankun na laturu bolo kan mais Donsoya min n'an b'a la bi ne karamɔgɔ ye sarayɔrɔ de ye bɔyɔrɔ o sɔrɔla mun fɛ n fakɔrɔba Salifu Togola o de ko Adama i ye cɛ ye i fa tiɲɛ ye Donsoya ye don Donsoya la ne ko problème foyi t'a la ne fa n'i ye min fɔ n bɛ sɔn a ye ne di bɔyɔrɔ ma bɔyɔrɔ ne bolo don bɔyɔrɔ yɛrɛ de wulila a n'a ka cɛkɔrɔbaya ka taa ne ye kungow kɔnɔ ka kungow yira ne la n ka sɔrɔ ka sogo faga daminɛ a ye furaw di yan fɔlɔ n'a fɔra ko bɔyɔrɔ bɛɛ b'a dɔn ne kɔni bɛ bɔyɔrɔ ka taabolo kan bi wala o de bɛ yen i Donsoya ni ko karamɔgɔ an y'o faamu an ye karamɔgɔw dɔn ayiwa nka ni maa min bɛ fɛ ka don Donsoya la i kan ka tɛmɛ sira jumɛn ni sira jumɛn fɛ n'i bɛ fɛ ka don Donsoya la i bɛ karamɔgɔ de ɲini fɔlɔ ni karamɔgɔ sɔrɔla ayiwa karamɔgɔ bɛ laadaw f'i ye bon dankun kow an tɛ se k'olu fɔ kɛnɛ kan ten parce que karamɔgɔ ma ordre d'an ma dankun ka gɛlɛn kosɛbɛ kosɛbɛ n'i y'a mɛn ko Donsoya suya don
i y'a faamu bon maa min b'i daja kumaw la k'a fɔ i si man ca karamɔgɔw bɛ an ye denmisɛnninw de ye n ka kalan mɛn na ni n kɔrɔla kelen tɛ voilà i Donsoya ni ko awa karamɔgɔ Adama o bɛɛ kɔfɛ donso ni soma danfara ye jumɛn bi don somaya kɛra fɛn dɔ sinon fɔlɔfɔlɔ n'a tun fɔra ko donsokɛ a bɛɛ b'o de kɔnɔ soma tun ye donso ka furatigi ale fɔlɔ soma tɛ se ka sogo faga soma tɛ se ka taa kungo la soma donso de b'a kirisi kɛ muru la ka d'a ma taa ni fura tigɛ ka na mais bi somaya komi a kɛra wariko ye donso tɔgɔ tɛ se ka fɔ bilen sinon donso e bɛ dugu dugu dɔn k'a ka fari donso de y'a sigi hali sini o ko bɛ yen n'i bɛ teni min na exemple fɔlɔfɔlɔ ye donsoya de ye voilà. an ye nin kɔrɔ fɔ faamu n'a ma ɲɛ k'a fɔ ayiwa baaraw ka kalanden bɛ yan n'o ye Amadu n'a ka kalandenw ye ayiwa an kana an sigi ten Amadu a ye juru ta a y'a lajɛ ka an tulo ŋɛɲɛ tigɛ ni juru duman ye karamɔgɔ Amadu ene ko i Donsoya juru jara o tuma an b'a yira an filɛbaaw la halisa ko aw sɔgɔlen don Mali kunnafoni jabaranin de la min bɛ donsoya jɛmu di aw ma
i ka dɔn k'a fɔ a ka jabarani sanfɛ o tuma an bɛ taama cɛkun de nɔfɛ ka da kan anw mako bɛ kunnafoni jɛwliw de la an y'o de fɔ aw ye ko bi anw bɛ banankɔrɔ anw ni belebele jɔn don o ye adama togola ye adama togola min i ka dɔn k'a fɔ ni maa caman b'a wele ko dekɔli o tuma an b'o de fɛ yan nɔ bi an bɛ foli ani tantoli k'o di an filɛlɔba bɛɛ lajɛlen ma nin waati o tuma karamɔgɔ ɲininkali kun fɔlɔ o tɛmɛnen kɔ wa fɔlɔ donsoya ani sisan donsoya danfara jumɛn b'u ni ɲɔgɔn cɛ fɔlɔ donsoya sogo tun bɛ fan bɛɛ fɛ mais sisan n'i ye donso k'a bɛ sogo faga da la ko a bɔra karamɔgɔ ɲumanw na ni ba ɲuman o de bɛ to i ka sogo faga bi sinon sogo tɛ se ka faga bilen parce que sogo yɔrɔ janyana mais ni maa min ye sogo faga i ma taa yɔrɔ jan karamɔgɔ ɲuman ani ba ɲuman o de b'i la awɔ sinon i tɛ se ka sogo faga hali n'i ye san kelen kɛ kungo la ni sogo tɛ ɲɔgɔn ye ayiwa adama an y'o kɔrɔfɔ faamu maa t'a fɔ k'i da bɛ se i hakili bɛ se ka s'a bɛɛ ma k'a bɛɛ kuma fɔ nka hali n'a kɛra kelen ye i hakili kan ka t'o la e yɛrɛ hakili b'a la i ye sogo tɔgɔ tigi jumɛn faga bon ne ye sogo faga jamana wɛrɛ min ni Mali tɛ kelen mais o ma kɛ aw ɲɛna mais yan ta gɔnifara bɛ se k'o seereya hali ni fɔli sigilen Amadu ko k'ale tɛ basogo dun ne ko n bɛ ba san ye k'a tɛ basogo dun o b'a Amadu n bɛ taa kungo la n bɛ sogo tɔrɔma faga ka na d'i ma a yɛrɛ filɛ nin ye ne taara ne minɛn 2 de faga n karamɔgɔkɛ bɔ yɔrɔ n taara kaman 1 d'a ma n karamɔgɔkɛ laturu masa n taara kaman 1 d'a ma n ye kaman 1 di n ba ma Amadu fana ka kaman bɛ yan awɔ nin fɔli la n taara tile 2 de kɛ tile 3 de kɛ kungo la awɔ ji kunnaŋolon tɛ kuma dɔ kuma fɔ nka o ɲɛdɔnnen don awa karamɔgɔ nin bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ i da sera kuma dɔ ma sisan n'o ye laturuko ye awa karamɔgɔ a ka d'an ye k'i dɔ don laturu la dɔɔni ka dɔɔni fɔ an filɛbaaw ye u k'a dɔn k'a fɔ i bɛ ka fɛn min fɔ i bɛ dɔ kalama a la hali n'i m'a bɛɛ walawala kosɛbɛ ka dɔɔni fɔ an ye laturu kan laturu kuma ma nɔgɔ dɔɔni parce que n y'o f'i ye kuma daminɛ la i fa filaw ni ba filaw ni kɔrɔ filaw bɛ diɲɛ ko ko la n'i b'a fɔ i b'a fɔ ka dan to i yɛrɛ la o de ka di ne ye dɔɔni kɔnɔ sinon laturu kɔni cɛ tɛ se ka kɛ cɛ n'i tɛ laturu dɔn i y'a faamu laturu kelen kama yarɔ n ye Nigéria ko f'i ye mais n ma fɛn f'i ye Nigéria kan aw bɛ Mali la n'a fɔra ko vacances bɛɛ b'a ko mɛn Nigéria groupe dɔ bɛ filaw don rebelle mun bɛ Nigéria vacances u ɲɔgɔnna mɔgɔ fagara tɛ yen waati dɔ tɛmɛna kalo kɔnɔ u ma mɔgɔ faga maliyɛn 100 don ne ye kalo 3 k'olu bolo a video bɛ n bolo mais a tɛ yira mɔgɔw la i y'a faamu ala ni n ba ni laturu ne bɔra yen laturu bɛ diɲɛ ko bɛɛ kɛ n'i t'a dɔn i t'a dɔn nalamaw bɛ sigi ko laturu tɛ se ka mɔgɔ faga tiɲɛ tɛ laturu bɛ mɔgɔ faga a bɛ ka vie lanɔgɔ ka pewu laturu tiɲɛni ka teli n'a dilanni ye n'i y'a mɛn ko somakɛw bɛ donso kɛ a bɛ ko dɔ dɔn barika b'a la ne filɛ ne bɛ se ka ko caman kɛ laturu la i y'a faamu primaire walahi n bɛ se ka mɔgɔ faga laturu la i y'a faamu n bɛ se ka mɔgɔ mago dilan laturu la n bɛ se ka mɔgɔ lanɔgɔ laturu la ala ni n ba barika ani n karamɔgɔ voilà nin kuma faamuya karamɔgɔ an bɛ taa ni ɲininkaliw ye halisa karamɔgɔ ayiwa nin bɛɛ tɛmɛnen kɔ bɛɛ n'a tana don wa bɛɛ n'a diyaɲɛko don karamɔgɔ anw bɛ fɛ k'a dɔn mun yɛrɛ ka gon karamɔgɔ ye diɲɛ kɔnɔ karamɔgɔ yɛrɛ tɛ se jumɛn fɛ diɲɛ kɔnɔ ne tana ye fɔlɔfɔlɔ ye min ye n'i mana diɲɛ koko kɛ ne la ne ye ne b'a f'i ye awɔ filanan ne bɛ sɔn tajuru sara ma n tɛ fɛn kɛ mɔgɔ la mais n'i ye ko kɛ n na n'a ye ne tɔɔrɔ n b'a juru sara mais n'a juru sara i bɛ nimisa ayi e ma fɛn kɛ ne la n m'a fɔ n bɛ kojugu kɛ dɛ n ko n bɛ sɔn tajuru sara ma hali kira tile tajuru sara tun bɛ yen n'o banna mɔgɔw bɛ caya awɔ o de don ayiwa karamɔgɔ o ye gɔnɲɛɲɛko ye awa jumɛn de ka di karamɔgɔ ye min ka di ne ye fɔlɔ adamadenw de ka di ne ye mɔgɔ tɛ kɛ mɔgɔ ye mɔgɔw kɔ an filɛ gɔni min sigili kɛnɛ kan kanu de y'a kɛnɛ siyan min bɛ gɔni fɔra Amadu ne dɔgɔnin de don ne n'a ɲɔgɔn dɔn a mɛnna ne ni bawɔrɔ ka kanu ka sinsin kosɛbɛ kosɛbɛ a denw tɛ ali ne don parce que n y'a yira bawɔrɔ n ko nin ne dɔgɔnin direct de a ye n kanu fana o de ye bi gɔni fɔ ni sankɔrɔta i y'a faamu adamaden de ka di ne ye banankɔrɔ ne bɛ bɛɛ fɛ wa bɛɛ bɛ n dɔn fɛnɛ dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko fatɔ kɛ tɛmɛtɔ filɛ cɛ n'a fɔra e ma ko fatɔ o man ka digi la mais denmisɛnninw bɛ ne bolo banankɔrɔ yan maakɔrɔbaw bɛ n bolo bɛɛ voilà ne bɛ ten ne ayiwa karamɔgɔ adama an ye nin faamu ayiwa an ka waati bɛ ɲini ka se a dan na ayiwa nin bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ adama ayiwa e ka laɲini ye jumɛn ye i b'a fɛ hali don min ni e tɛ somaya la
wali domine awa yala fanga dogare bolo no Donsoya e ka laɲini ye jumɛn ye? o Donsoya tagabolo kan bon ne ka laɲini ye min ye dɔrɔn donsodenw k'u karamɔgɔw bonya somaw k'u karamɔgɔw bonya an'u baw n'u faw ka barika ɲini cɛn na quoi hali ni bɔgɔ cɛla ka d'i ma ni barika b'i la a bɛ mɔgɔ dilan mais bi somaya tiɲɛna Donsoya tiɲɛna mun na ni min ye kalo 6 kɛ kalan na dɔ bolo a bɛ bɔ ka taa ka buru cɛ k'a da ka mɔgɔw tromper a ma labila an ta t'o ye ne ye laturu da daminɛ 98 ne fa ye laturu masa ye n bɛnkɛ ye laturu masa ye n mɔkɛ ye laturu masa ye n fakɔrɔba ye laturu masa ye an ka du kɔnɔ hali muso minnu tɛmɛtɔ filɛ bɛɛ bɛ laturu da awɔ ko kura tɛ anw fɛ yen quoi ayiwa karamɔgɔ ba dɔ ni baro ni a bɛ diya maa caman ye wa ka da ka maa caman bɛ k'an filɛ adama awa dekoli maa caman b'i dɔn i ye diɲɛ fan caman kɛ i ye janjow kɛ i teriw bɛ ani limanayaw tuma adama sisan n'a sɔrɔ i ka nɛgɛjuru bɛ sɔrɔ ni maa min mako bɛ e la nɛgɛjuru sira bɛ sɔrɔ ne ka nɛgɛjuru sira malitɛli 9 6 17 00 99 o ye malitɛli ye awɔ bon orange kɔni o tɛ n kunkolo la sisan ayiwa o faamuna an yɛrɛ bɛ tila ka orange di awa an filɛbaw ma awa adama ni kumakan laban b'i bolo k'a fɔ k'an ka baro kuncɛ an ka sɔrɔ ka sira di bajugu fɔ ma a ka kɛnɛ datugu n dɔgɔkɛ nana n baro an karamɔgɔ de y'a bila ka na n'o ye bɔyɔrɔ ye ne tɛ se k'a fo an bɛ yɔrɔ min na sisan hali ni gɔni ma fɔ bilen ne wasala walahi parce que a y'a fɔ n ɲɛna a mɛnna ko a bɛna fɔli kɛ n ka da la a don kɛra bi tiɲɛna a bonyana n ma kosɛbɛ n kɔni bɛ min fɔ denmisɛnninw ye minnu bɛ gɔni kalan na minnu bɛ somaya kalan na minnu bɛ donsoya kalan na o ka barika ɲini ne nana Banankɔrɔ nin y'a san 5 de ye mais hali Banankɔrɔ sɛ bɛ ne dɔn hali maa minnu dalen bɛ kaburu la o b'a dɔn ko degoli bɛ yan mais dɔ wɛrɛ tɛ dɛ n ba barika don ani n karamɔgɔw hali sini ne bɛ kalan na kalandenya tɛ ban mais soma caman ɲɛna n'i ye laturu dɔn ka ban dɔrɔn k'o ye kelen ye fɛn bɛɛ ye walahi tiɲɛ tɛ karamɔgɔ t'a ka dalu bɛɛ d'i ma yɔrɔnin kelen n'i y'i dogotu bɛɛ yira don min na ni ko wulila ni dɔgɔyara bɛ ye voilà ani ko o tuma karamɔgɔ an b'i fo ayiwa maa ka ca kɛnɛ nin kan yan karamɔgɔ ka kuma kɔrɔfɔ nin bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ anw bɛ fɛ ka a seereya n'a sɔrɔ karamɔgɔ bɔra ka min lakale anw ye sisan ni tiɲɛ don tari ni nkalon don n balimakɛ i tɔgɔ ani jamu ne tɔgɔ ye Fuseni Togola Fuseni Togola karamɔgɔ bɔra ka kan caman fɔ sisan wa tiɲɛ don wa tari nkalon don i bɛ dɔ kalama a ka ko la wa n b'a caman kalama kosɛbɛ an ka diɲɛ labɔ yɛrɛ sababu o bɛ tiɲɛ so bi an bɛ ala deli ala ka hinɛ o la i y'a faamu n fa ye min fɔ n ye adama ka ko kan n fa tun bɛ to k'a fɔ n ye filani adama a bɛna kɛ fɛn dɔ ye don dɔ mais o b'a sɔrɔ ne tɛ bɔ i y'a faamu ne tun bɛ to ka n fa ɲininka bon e bɛ nin kuma sugu min fɔ mun na o kuma an tɛna kɛ fɛn ye wa i y'a faamu ni ne ye n fa ɲininka ten a b'a fɔ Fuseni depuis ala ye adama don ne garijɛgɛ la ni nasɔngɔ gɛlɛyara ne ma don min adama tun bɛ na 20,000 di ne ma ou bien 1,000 bi den 6 mais o b'a sɔrɔ adama tɛ se ka wari ɲini jinɛmuso de b'a kɔ o kama anw mun n'a ye sin kelen min an t'a ka ko ta bɛɛ n'i dakan no ala bolo an fa tun bɛ se kura Salifu Togola y'o seere a ma sa ala ye fɛn dɔ de k'an fa ye ale balo n'a saya cɛ bamananya kɔnɔna na a ma deli ka fɛn di maa ma min ma min mako dilan bamakɔkaw b'o dɔn Sikaso b'o dɔn fo Coulibaly i y'a faamu adama donna ko mun na k'a bɔ hali bi sɔgɔma n dolen yan ka bɔ Sikaso n y'a fɔ a ye i bɔra ko mun na ka tɛmɛ o bɛɛ baro ti kɛ i bɛ dɔw to ni ala cɛ i y'a faamu depuis n'an y'a dɔn an kɔni b'a dɔn a bɛ sɔn kɛlɛ ma mais a jugu tɛ sɔn ka nkalon tigɛ a kɔfɛ ko de Gaulle bɛ nkalon tigɛ o tɛ sɔn k'o fɔ a jugu bɛ sɔn k'a fɔ de Gaulle ye kɛlɛjeli ye o bɛ sɔn k'a fɔ k'i bugɔ o t'a sɔrɔ a ka baara la mais nkalon tigɛ o t'a ka vira awɔ kana sigi mais ko in bɛɛ ala don mais a base ye ba de karamɔgɔkɛ ba ɲali tɛ mɔgɔ kɛ nafolotigi ye mais nafolotigi ni dɔnnibaga bɛɛ dɛsɛra ba ɲali de b'o kɛ ba ɲali de b'o kɛ sinon ne min bɛ ka kuma ne ye funangeni fitinin de ye ne tɛ soma ye ne tɛ mori ye ne tɛ donso ye
mais tɔgɔ min bɛ ne na Sikaso o tɛ Sikaso waritigiw n'a somɔgɔw ka sɔrɔ foyi tɛ n bolo Sikaso fila ni kelen don n t'a tɔ bɛɛ ye sarakaminɛna ye ayi kana siga fiyewu o tuma ni tun ye awa karamɔgɔ Adama Togola ale ka seereya o n'o ye Sikaso filani ye ayiwa kuma dɔnnaw b'a fɔ ten ko mɔdon tulo ye tiɲɛ nka jiginɛ kɔnɔ ɲɔ banna o bɛ ɲɛɲini nin de ye Adama Togola ye nin de ye Dekoli ye awa kuma wɛrɛ fɔra ko la sisan ne yɛrɛ tun tɛ min kalama a yɛrɛ la k'a fɔ ko jinɛ bɛ karamɔgɔ fɛ o tuma karamɔgɔ i ni ko i dansɔgɔ an bɛ Donso den n'a ba fo minnu y'an filɛ jamana kɔkan ani jamana kɔnɔ an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ye awa jɛmukan lasiraw ma aw denkɛ ani aw badenkɛ Sule Jalani bɛɛ lajɛlen b'a wele Jijɛ bɔ Sumali kunnafoni na awa maa min tun bɛ kamera la ka jaw ta ka bɔ a bɔcogo ɲuman na o ne yɛrɛ denkɛ n'o ye Adama Tarawele ye wala ko Adama Tarawele don an bɛna mais an natɔ a ko k'a kɛ Togola ye wala parce que depuis Salif Togola fɛ o don a y'a fɔ ko ale bɛ fɛ ka jamu falen nka a bɛ ka maloya dɔɔni o ye Adama Tarawele an bɛ foli ta ka di a ma ka yɔrɔ n'a ka awa kalandenw fo ba yɔrɔ an b'a fo tiɲɛ na yɔrɔ ko bɛ cogo min bi ayiwa monument min jɔra yɔrɔ ye ne bolo ne bɛ se k'a fɔ monument nin a ka dɔgɔ yɔrɔ ka ko la ka da ka yɔrɔ siran yɔrɔ a ye min kɛ jamana nin kɔnɔ Ala de b'a dɔn o tuma ni ne ko ko n bɛ fɛn fɛn fɔ yɔrɔ ko la n bɛ dɔ de fɔ k'a tɔ bila kɛrɛfɛ an bɛ ba yɔrɔ fo ka dugawu kɛ halisa Ala ka yɔrɔ mɛn anw kɔrɔ o tuma a ka kalanden minnu bolo bɛ juru la awa yɔrɔ ye juru fɔ cogo min a ye tɔgɔ min sɔrɔ a la ka sanga min sɔrɔ a la ka dɔnnaya min sɔrɔ a la a bɛ Ala de bolo Ala k'o nɔgɔya ne ni aw bɛɛ lajɛlen ye o tuma Amadu i ye denmisɛnnin Ala k'i yɛrɛ kɛ maakɔrɔ ye i bɛ min ɲini diɲɛ kɔnɔ Ala k'o don i garisɛgɛ la i tɛ fɛn fɛn ɲini Ala ko n'o nɔgɔya i ye o tuma aw ni ko aw dansɔgɔ aw bɔra ka ɲɛnajɛ duman min lajɛ a sababuya ye Lala ni Habi den ye